Europe dugu dɔ la mun ye Alibani ni dabaliban ko a kɛra mun ye Karim Benzema n'o ye Real Madrid attaquant ye i b'a ka fɔ o Ligue des Champions na san 2019 a championnat la u ni Barça ka match la Clasico la a match kɛra Santiago Bernabéu la Benzema to terrain dɔ kɔnɔ a bɛ match la 2019 i b'a ka fɔ zone donna Benzema ka so kɔnɔ a kɔfɛ o y'a ka nafolo minnu bɛ so kɔnɔ an b'o nafolo o y'a bɛɛ cɛ n'u ye san 3 o kɔfɛ 2019 kɔfɛ k'a fɔ n'u ye nin baara in kɛ a minɛra Alibani polisiw ye tigɛ k'a la Interpol a bɛ fɔ o ma ko Interpol u ye tigɛ k'a la Alibani u y'a minɛ a tɔgɔ Alfred Prodani mais mun bɛ k'a dabaliban ko ye i b'a ka fɔ Alfred Prodani i b'a ka fɔ a yɛrɛ Alibani société dɔ bɛ yen o directeur o ɲɛmɔgɔ de don nkalon da la dɛ nkalon da la dɛ preuve bɛ sɔrɔ a kɔnɔ la a minɛlen preuve bɛ sɔrɔ a kɔnɔ la a fa dɔ dɔrɔn Benzema dɔrɔn k'a ye sonyali 40 de kɛ Espagne un directeur d'entreprise Alibani ka pankuru ta ka fɔ Alibani kana sonyali kɛ fɔ yan fɛ bura nin ye so ko ale c'est professionnel la directeur des eaux directeur de la compagnie publique des eaux o de don Alibani ci ko bɛ mɔgɔ bolo o de directeur don ni ma bɔ Alibani a fɔ bɛ ci sɔrɔ ka ko bilen mun ka ci a bɛ ci a b'a wari bɛɛ suɲɛ dɛ o de ye so ko ale u ka journaliste ko ayiwa ko de y'a k'u ka titre b'a la ko a ye Benzema suɲɛ kosɛbɛ a kɛra directeur ye n'a ye Messi suɲɛ don min na k'u b'a kɛ ministre ye de ye kɔkɔ dɛ directeur de société zo n'o fɔ a bɛ taa fɔ mɔgɔ ka so ka dɔ lajɛ fan fɛ k'a tigi ka dugu la n'a ye mɔgɔ min ka so bɛrɛ a tɛmɛna n'a ye kɔni ta tɛ dabali ye dabali tɛ so yɛrɛ don bura y'a fɛn fɛn bɛ kɔnɔ diɲɛlatigɛ la a y'a bɛɛ sɔrɔ suyɛni na ala fɛ poste min na nin ye a ye suyɛni kɛ pour que nin sɔrɔ bon i y'a ye bura l'apparence trompe ne ye nin ye ko directeur a bɛ mobili belebele kɔnɔ du ɲɛnama kɔnɔ e ti a bisigi so ye fiyewu i t'a bisigi so ye so ko ale don i t'a so don muso yɛrɛ bɔra nin ye o tɛ se k'a minɛ yɛrɛ u b'a fɔ i tɛ sɔn a ma bɔlɔ dɔrɔn sɛnɛ kɛra fɛn min ka du kɔnɔ a ye taa dɛ Mali la dɔw fana bɛ a dɔw bɛ yan dɛ u yelen u fɛsilen ba i b'a fɔ directeur de service bura so don a caman bɛ Mali yɛrɛ la i tɛna ka kuma f'i ɲɛna don an taara cité ministérielle kɔnɔ Badala ye u ye cɛ 2 bɛna moto suɲɛ na bura Jakarta bura a parler bassin min b'a kana a mètre 1 1000 t'a sɔrɔ a parler samara b'a sen na a samara 10 ni 6 10 samara de b'a sen na golo samara a parler mais bura a bɛ ka Jakarta de kan kari wallahi o de kɛ u balimaw ni ala de ma fara ka bura ale farala fini ni y'o de samara in feere Jakarta in feereli wari t'a bɔ mɔgɔw ka Jakarta kura jɔ a bɛ k'o kan kari ne y'o e t'o bisiki so ye i b'a fɔ ko nin ye mɔgɔ ɲɛnama dɔ min nana ci dɔ ye la so don ayiwa an bɛ to kunnafoniw na o bɛ kɛ ala fɔ mun ye Espagne tiɲɛ k'u n'u ka transition